Maa minnu ye kasara sɔrɔ ni dankarili senfɛ Palestine dugudennin in kɔnɔ, yɔrɔ min lakodɔnnen don n'a dugudenw caya ye, mɔgɔ fagata hakɛ o sera mɔgɔ 16 200 ma an bɛ waati min na i komi sisan. Ko kɛmɛdonya o kɛmɛdonya, 70 ɲɔgɔn, o bɛɛ lajɛlen ye musow ye minnu si ma se san 18 ma, i n'a fɔ Hamasu ka kɛnɛya minisiri o y'a lase cogo min na. Israël jamana finitigiw, u ka wulikajɔ senfɛ ye dɔ fara u ka baaraw kan ni marabolo kɔfɔlen a n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na. Nin y'o kalo 2 ye, wulikajɔ dankarili belebelew caman tugulen ɲɔgɔn na a yɔrɔ kofɔlen na Hamasi finitigijɛkuluw fɛ kabiri kɛlɛ daminɛna bande Gaza kɔnɔ. Ko mɔgɔ 1200 de ni bɔnɛna Israël jamanadenw na, minnu fanba bɛɛ lajɛlen tun ye dugudenw ye. Ka fara o kan, mɔgɔ 138, olu de minɛlen don Israël jamanadenw na bande Gaza la, minnu bɛɛ lajɛlen bɛ bolola maa 240 minɛlenw cɛla bande Gaza kɔnɔ, i n'a fɔ Israël jamana ɲɛmɔgɔw ye a kunnafoni lase cogo min na. Kɛlɛkɛ saribaw camanba ka fara mɔbili blindéw kan, minnu bɛɛ lajɛlen ye Israël jamana finitigiw ta ye, donna bande Gaza kɔnɔ. Khan Younes, o min ye Palestine duguba dɔ ye n'a filɛ nin ye u ka jamana woroduguyan fan fɛ, Israël jamana finitigiw y'a lase k'a fɔ k'u sera ka Hamasi finitigijɛkulu mɔgɔ caman de faga ye, min kɛra u ka wulikajɔw senfɛ ka ɲɛsin nin jɛkulu maramafɛntigi ninnu ma. U ye kunnafoni laban minnu di o senfɛ y'a yira ko mɔgɔ 87 de fagara o yɔrɔ kofɔlen in na kabiri fitinɛ seginna ko kura Gaza o dugu kɔnɔna la. Hamasi, u ka jɛkulu jatilen don i n'a fɔ terroriste jɛkuluba Israël jamana fɛ, ani fana ka fara États-Unis, Royaume-Uni ani Union européenne, minnu bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ye taabolo kelen ye ka ɲɛsin Hamasi finitigijɛkuluw ma. Nasira wɛrɛw fɛ, a yirala k'a fɔ ko ja caman olu de latɛmɛna kunun wula fɛ, ja minnu kɔnɔna la a yera ko mugujugu min bɛ wele ko salvo roquette, o caman cira ka bɔ bande Gaza fanfɛyɔrɔw la ka ɲɛsin Israël jamana fan fɛ. Ja kelen ninnu kɔnɔ, kɛlɛ o yera u ka bɔlɔnkɔnɔnaw caman na. A ka ca ni mugujugu roquette 11 000 ye minnu bɛɛ lajɛlen cira ka taa Israël jamana ma, min bɔra bande Gaza kɔnɔ. Nin y'o kalo 2 ye, yɔrɔ min na kɛlɛ gannen don, i n'a fɔ kunnafoni labanw y'a seereya cogo min.